jabrani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin an ka émission mandi kɛnɛ sigilen n'o ye Mifa chez Une Star ye. Mifa chez Une Star ye jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso ani aw balimamuso Labati Dunbiya fɛ. An bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu bɛ art kɔnɔna na minnu barala an ka jamana kɔnɔ bi. An wulila ka se belebele dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen bilen art in kɔnɔna na o ye jɔn ye Ika Bomo Kalamani. Bi yɛlɛ tɛna kɛ an si negela ye bi. Donc yani kuma ka caya kisɛ ka kala an b'a fɔ ko Ika i ni ɲankuma. Ça va? Ça va. Ko cogo di? Basi foyi tɛ yen nɔ. Denbaya? Alhamdulillah bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ. Ça va. Bi Mifa production jawrani mɔgɔw wulila ka se yan nɔ ani bina jɛ ka masala kunkurunin kɛ yala o tɛna kɛ basi kɔnɔ. Ça va alhamdulillah ala kana basi bɔ a la. Ala kana to an ka fɛn fɔ fɛn min bɛ tila k'an kɛlɛ sini. Inshallah. Ni ala sɔnna. Faamuyali ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen. Ami. An b'a fɔ la ko Ika yɛrɛ tɔgɔ a n'a jamu Ika bɛ bɔ dugu jumɛn na Ika sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi yala Ika furulen don wa Ika si bɛ taa san joli la. O bɛɛ bon ma fa auzubillahi mina shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim n bɛ ala fo k'ala kira fo k'an bangebaa n'an bɔkolow fo ka Cheikh Malifali Fuyiriba Jara fo ka aw yɛrɛ fo k'an kanuba cɛman n'a musoman min bɛ dugu Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan min mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Je m'appelle Ishaka Koulibaly à l'état civil mais bɛɛ ko ma Ika Bomo Kalamani n'o ye n ka comédien tɔgɔ ye. Voilà. Bon an faw bɔra Buguni mara dɔ bɛ ko Sola. An fa o fana fa tun bɛ an mɔkɛ o tun bɛ Sola paternelle. Donc an mamuso maternelle olu ye Bamakɔkaw ye Ɲarelakaw ye. Voilà donc Ika yɛrɛ sigilen bɛ Kɛnzanbugu mais n m'a fɔ caman fana ye Ɲarela parce que goudron ni carré de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Voilà. Ika si an b'o bila 3 points d'interrogation kɔnɔna na. Bon, Ika ka furu ni furubaliya je suis un célibataire sans avenir, sans engagement, sans enfant. Voilà. Muso tɛ n bolo den tɛ n bolo. Je pense que c'est le plus important. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la. Ok, Ika. An b'a fɔ Ika donna baara in na waati jumɛn yɛrɛ? Ika ye comédie daminɛ fin 2012. Si je ne me trompe pas, fin 2011 kana 12 kɔnɔ ou bien fin 12 kana 11 et 13 kɔnɔ. Ouais, c'était fin 12 vers octobre, novembre comme ça 12. Donc après Ika nana don ten. Bon, yan'o cɛ fɔlɔ yani Ika kɛ humoriste ye. Je suis sortant du conservatoire avec une licence. Conservatoire art et métier multimédia Bala Faseke Kouyaté. Donc une licence sur art dramatique là ni bɛɛ ko ma ko théâtre. O licence bɛ n bolo. Bon, une comédie daminɛ par c'était par passion en fait. De base minnu ye droit public kɛ Kuluba yɛlɛ sira in na FDP n'an m'a fɔ FDP minnu y'o kɛ olu bɛ n dɔn. De base, j'ai une maîtrise en droit public interne, de kalan. Mais un jour, on est au deuxième année de là, parce que mon bac sera en 2010. On est au deuxième année de là, fien ne baladron en tant que conservatoire kono. Sababu on taro fien borane quoi. Ah bon? Donc fien grina kan tagabo au konna kan fili conservatoire kono. Bon au début c'était pas facile parce que quand faut qu'il be kalan flake c'était pas facile. Conservatoire mo gore kunto soma. Mais avec le temps et le courage et la détermination, on sera apté pour vraiment faire la licence là-bas. Donc on sera maîtriser fena soro. Voilà un peu. Bon, ibaro janatika ko ni kanun te itse quoi. Bon aujourd'hui à Keranga Baraye, au début c'était une passion. Et quand la passion grandit, ça devient un métier. Si la passion devient un métier, il faut que le métier nourrisse son homme. Voilà où nous sommes aujourd'hui. Ok, faamuyali sɔrɔla o la Ika. Komi i yɛrɛ y'a fɔ i tun bɛ école la yala i ye kalanjanw kɛ? Ouais, bon kalan tɛ ban mais n ye dɔɔnin kɛ quoi. N ye licence kelen ni maîtrise kelen sɔrɔ. Donc diplôme fila bɛ n bolo pour le moment.
a tɛ ban quoi. Bon sababu ka ca formation bɛ yen mais voilà o de bɛ yen fɔlɔ pour le moment. Mais tagalen ɲɛfɛ a ka d'an ye an ka dɔ wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ fana kan min tɛ nin si ye. Voilà. Yala i ka bɛ baara wɛrɛw kɛ ka fara comédie kan? Bon, à part la vie artistique, je ne fais rien d'autre pour le moment. À part la comédie, la scène, le cinéma, l'animation, à la télé et tout. À part la vie artistique, je ne fais rien d'autre actuellement parce que moi, je la vie aujourd'hui, pour le moment. Ok. Nous avons fait, nous avons fait un chien de gueule. Ame ika bomo kalaman ne fe. Donc, aw ni ne amena ika lamɛ sisan no abena ana yela togo mina ne yɛrɛ kɔni ne nalen do a kama bi ne tɛ taa ne ɲin dɔw ma buru ŋa bɔ n da kɔnɔ bi ne bɛ mɔgɔ la yɛrɛ ni nin bi ɲɔgɔn na b'i bolo dɛ nin bɛ bolo ne bɛ ka téléphone nin kurulen na cogo min na n'u ma tora disi modifier ka caméra nun sigi o la k'o di yan quoi. Ouais. D'accord, ne tato bɛ taa ne ni suge Ayiwa problème t'a la e ko k'e la yɛlɛ dɛ awɔ an n'an filɛbagaw kana yɛlɛ dɔɔni yɛlɛ kɛ yɛlɛ filɛ yɛlɛ ka nɔgɔn yɛlɛ ka nɔgɔn bon i b'a dɔn généralement n bɛna voilà rapidement i b'a dɔn musomanin à un certain âge ni i diyara cɛw ye kare cɛ bɛɛ ala de bɛ fara i kan i mana diya diɲɛ cɛ bɛɛ ye kare cɛ bɛɛ ala de bɛ fara i kan denni filɛ a b'a ka npogotiginiya 12 la a filɛ ka taa alimɛtinin don pour que a kana se ka kɔnɔ kana bala a la a kana se ka kɔnɔ ta d'accord parce que i mana diya quartier cɛ bɛɛ ala de bɛ fara i kan sinon i tɛ kisi a diyara i a ma diya i tɛ kisi aujourd'hui surtout dans la société où nous sommes denni filɛ ka taa alimɛtinin don donc a y'a ka jeunesse y'a bɛɛ kɛ par chance a balila kana furu bon a furula a ɲinɛna k'a fɔ ko alimɛtinin donnen b'ale tɛgɛ la bon a ye san 10 de kɛ furu kɔnɔ a tɛ ka den sɔrɔ bɛɛ ko subaga don dɔw ko stérile don dɔw ko k'a ka kɔnɔ tiɲɛ k'a ka denw bɛɛ kɛ mais alhamdulilayi don kelen a dalen ne sugora ko alimɛtinin b'a tɛgɛ la a taara o alimɛtinin bɔ a kɔnɔɲɛ fɔlɔ san 10 kɔfɛ a ye den 10 de wolo o don k'a fɔ mɔgɔw ye fɛnɛ i b'a dɔn jokaramɛw j'aime une chose chez les jokaramɛ parce que jokaramɛw fɛ u ka duw ka bon u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ balimaw ni sinjiw ni usɛriw bɛɛ ye du kelen de du belebeleba sunkalo min tɛmɛna ni suntigɛ wagati sera sɔnni de tun bɛ ci jokaramɛw fɛ ni sɔnni cira denmisɛnninw bɛɛ bɛ na n'i ka bɔlini ye donc n'u ye kangaliba kɛ min kun u bɛ tɛntiri k'o kunna donc o kun ye tɛntiri kɛra min kunna o kana na filanan minɛ ka sɔrɔ tɔw ma fɔlɔ minɛ bon k'a fɔ bɛɛ ye aux yeux du monde entier quand tu n'es pas invité là hein, dans un dîner de mariage ni délai ala kama kana taa sinon maloya b'a la quoi ne de filɛ nin ye n tɛ ci la n terikɛ ye n wele dɔrɔn ko bon ko voilà n terikɛ dɔ bɛ yen à la télé a ka dîner bɛ an ka taa bon ne tugura a nɔfɛ soudainement an balila mun na dɔrɔn dumuni na kɛ waati nana se dɔrɔn u nana micro minɛ ko les invités du marié et les invités de la mariée sont priés de rentrer par cette porte da fila de kun olu donn'o da fɛ bon an minnu nana wali kungo la an bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ cɛ tilala ka na tuguni ko invité ka invité vous êtes priés de rentrer par cette porte an y'an cɛ ka don ɲɔgɔn kɔ an donn'o da fɛ an balila min na an taara an yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma bon kɛnɛma la o m'an tɔɔrɔ dɛ an yɛrɛ y'a faamuya o m'an tɔɔrɔ dɛ min kun sɛbɛnna da kan kogo la k'a bila dɛ o de y'an bɛɛ ni cɛ veuillez rentrer chez vous ɲɛjugu place tɛ yan i b'a dɔn c'est simple donc an b'a ɲini an balakaw fɛ i tɛ se ka ko daminɛ n'i m'a fɔ an balakaw ye ne balakaw donc k'a ɲini aw fɛ aw mana dimi cogo o cogo aw ni ala ka di aw ni ala gɛrɛlen don ka tɛmɛ cɛw kan kosɛbɛ parce que ni ko ni muso ko min ala ko mais est ce que ala ko min muso ko tɛ yan bon donc c'est à dire ni muso mana dimi cogo o cogo a mana fɛn o fɛn fɔ a bɛ jaabi c'est à dire sitanɛ a mana fɛn o fɛn fɔ o wagati a bɛ jaabi muso de filɛ nin ye furu san 7 a filɛ k'a cɛ minɛ sunkuruntigɛ la a y'i kanto dɔrɔn e tɛ miiri dɛ walayi bakari e tɛ miiri nin y'an ka furu san 7 de e ma ne minɛ fo la fo ne de bɛ e minɛ sunkuru la muso wɛrɛ a y'i to la dɔrɔn tellement a dimina a funtɛnina a ko k'ala ka tasuma mɛnɛ cɛ infidèle bɛɛ lajɛlen na a y'a ka minɛn ta non a ye sitanɛ ma kuma fɔ dɛ
a ka minɛn ta dɔrɔn k'a cɛ ka s'u fɛ yen a ye dayɛlɛ a ɲɛ b'a la dɔrɔn tasuma bɛ ka mɛn n'a yɛrɛ fa la bon i mana fɛn duwawu kɛ n'a ko k'a bɛ minɛ a bɛ minɛ a fan kelen fɛ a kana k'o ye quoi. Non, a tɛ tɛmɛ nin kan. Non, i b'a dɔn ko honnêteté b'a dɔn mɔgɔ b'a ko moi je mens i b'a dɔn le mensonge c'est pas le mensonge au fait je mens pas. Ayiwa an k'a tɔ to dɔɔnin na. I b'a dɔn cɛnin ye san 3 a filɛ an kɔrɔ yan quartier cɛnin ka du filɛ yan cɛnin ye san 3 a ye san 3 kɛ denni nɔfɛ a bɛ denni sunkuru tigɛ a bɛ denni b'a ka wari dun a tɛ décourager denni t'a fɛ mais denni bɛ k'a ka wari dun dɔrɔn tellement cɛnin kun ka bon cɛnin kun bɛ 80 kilos bɔ 80 kilos i m'a fɔ poids quoi c'est à dire a kun bɛ 150 kɔnɔna na mais petini fasara ka kɛ 65 ye tellement denni y'a kunkolo traumatiser san 3 mais don kelen denni de filɛ k'a décider sa k'a kɛ hɔrɔn ye ko non k'a bɛ taa si cɛnin fɛ yen bon tellement a balila cɛnin na cɛnin nisɔndiyara k'a bɛ fête kɛ k'a bɛ taa dumuni ni boisson san a bɔra polisiw y'a minɛ arakulu la kɛnɛma o don fana. Ko ka ca an ka avançons ko ka ca. Ayi ne y'o de fɔ n ko yɛlɛ tɛna kɛ an si negela ye bi. Avançons. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin aw ka émission man di kɛnɛ de ye n'o ye mi fâché une star ye bi ta turu bi jɔn de la o ye i ka bɔnbɔn kalamani ne donc ko yɛlɛ tɛna kɛ an si negela ye bi i ka bɔnbɔn kalamani ne. Oui. An y'a ye baara o baara i t'a sɔrɔ gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a la yala i ka ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a ka baara in kɔnɔna na wa. Bon i b'a dɔn i ka nin kuma in diyara n ye parce que baara o baara i yɛrɛ y'a fɔ gɛlɛya b'a la baara o baara gɛlɛya b'a la bon o gɛlɛya in o ka kan de o ye tiɲɛ de wa o bɛ kɛ de mais je préfère n da kana se o gɛlɛyaw ma parce que mun na tu sais parce que bɛɛ ka gɛlɛya ye kelen ye hali ni min ma gɛlɛya caman kɛ bɛɛ b'i miiri dɔrɔn ka se k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ kɛ quoi ala b'a dɔn kira b'a dɔn an ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min kɛ ne ko n bɛna n da don a la peut-être que i bɛ taa sɔrɔ baara in ka di dɔ ye a bɛna se k'o la décourager mais a tigi yɛrɛ b'a dɔn ne ye nin kanu gɛlɛya bɛ nin na est ce que i bɛ k'a faamu wa donc ni n ko n bɛn'o fɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔ b'a la dɔ delila k'a fɔ ale ye wotoro poussé dɔw b'a la congé tun b'a na bila olu bɛ nin kɛ an bɛɛ bɛ fɛn dɔ k'an ka denmisɛnnin an bɛɛ bɛ fɛn dɔ kɛ artisiya la mais n'an ko k'an bɛn'o fɔ o bɛna mɔgɔ wɛrɛw la décourager ka don baara in na donc a bila i kunna i ka bɛ gɛlɛya la hali sisan gɛlɛya dɔw bɛ yen hali sisan an mago bɛ sababu ɲuman na kanubaw la ani dɛmɛbaa ɲumanw na min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka gɛlɛya in ta ka bɔ an kan anw fana k'u ka degun n'u ka soucis ta ka b'u kan n'an ka baara ye donc mais n bɛna kelen dɔrɔn de f'i ɲɛna don kelen n delila fo o don de i b'a dɔn ko ni ne tilalen ɲɛnajɛ la spectacle la hali ka taa so a taxi passé o tun tɛ ne kun ou bien a moto o y'a sɔrɔ moto taxi ma bɔ kosɛbɛ quoi moto hali k'a fɔ k'i bɛ moto ta ou bien i bɛ fɛn dɔ kɛ a don ne tilala k'an jɔ a kɛra palais kelen da la ne ye n jɔ palais da la ka ɲɛsin palais ma n ko ala n k'a fɔ ne bɛ nin baara in na hali passé ka tila mɔgɔw la nisɔndiyali la hali mɔgɔ t'a dɔn ko passé tɛ ne kun ka taa so o don ne y'o fɔ dɔrɔn ne ɲɛ jiginna n ko n'o ye tiɲɛ ye ko ala e ko maa mana sɛgɛn fɛn min nɔfɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la n ko ala ne ye nin ko di e ma bon même pas quelques minutes dɔrɔn ne ni mototigi dɔ bɛ na ne bɛ tagama na dɔrɔn ne y'o lajɔ dɔrɔn ne t'a ka pɔn tigɛ ne bon gɛlɛyaw ka ca quoi mais n'an ko k'an bɛna fɔ a bɛ caya quoi a bɛna kɛ exagération donc je préfère vraiment gɛlɛya in o ye cɛ bɛɛ kan k'o kun wa o bɛ baara bɛɛ kɔnɔ je préfère vraiment garder ce côté là discrètement ka continuer toujours à bosser ka dɛmɛbaaw deli ka ala deli ala k'an sɔn muso dagabanaw ni cɛ dagabanaw na denmisɛnninw ni diɲɛ seleke ni i mana kɛ diɲɛ maa o maa finman farajɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye k'an dɛmɛ ala o kun ɲɛsin ma halisa ala ka dɛmɛ kɛ voilà merci ma fille d'accord an y'a ye k'a fɔ i ka an n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ caman ye i ka dɔn yɛlɛbugu de senfɛ mais sisan nɔ an t'aw ni i ni koma ye baara la ɲɔgɔn fɛ yala bon fɛn dɔw bɛ aw ni mɔgɔ min y'o f'i ɲɛna est ce que o ma nkalon tigɛ i ka ma dɔn yɛlɛbugu la dɛ i ka yɛrɛ a ka yɛlɛbugu bɛɛ kɛ yɛlɛko fila n'o de kɛ bon ne o yɛlɛko fila
o yɛlɛ ko fila je sais que aw ka baara a b'a ɲɛɲini ka don wo kɔnɔnaw na komi ni fɛn minnu bɛ ten i ka yɛlɛ ko fila de kɛ fɔlɔ o kɛra waati bɛ nalen o yɛrɛ tun tɛ zie yɛrɛ ne ye n to public de la ka boli ka yɛlɛ filanan o kɛra Bayɛlɛma la yɛlɛ sketch yɛlɛ hali o don n yɛrɛ tun bɔra a la mais après dɔ de ye kɛlɛ kɛ Laji ani Tarawele olu de ye kɛlɛ kɛ ko fɔ n ka ja don parce que an ye répétition kɛ ten bon a fila si la o spectacle la n ma wari sɔrɔ o la mais n ye kulonkɛ ni nisɔndiya min kɛ n diyara mɔgɔw ye mɔgɔw nana wari di yan scène sanfɛ voilà bon i ka dɔnna Sewa Yiriba de la Sewa Yiriba i ka dɔnna Sewa Yiriba de la après Sewa ye film dɔ kɛ ni bɛɛ y'a film titre kɛ Kante ka film mais Nataba ni Sugulamini ne tun don mais ni film dawula dira maa min ma film tɔgɔ bɛ k'o ta ye o t'ale ka cɛya ye o t'anw ka fugariya ye o ye Ala ka kɛ ye donc bɛɛ ko Kante film tura la lavugardikɛ min bɛ jɔ alimentation da la ko nin ye fasa min ye nin tɛ da hasidi kɔrɔ la dɛ tɛntɛn ko nin ye fasa min ye nin tɛ da bagilu kɔrɔ la dɛ tɛntɛn jama k'a tɛgɛ bon lavugardikɛ min bɛ taa tout le temps patron ne bɛ se k'i fasa da patron na k'i fasa da donc a bɛ to sunɔgɔ ni fɛnw na bon c'était moi an ye yɛlɛbugu lajɛ voilà donc wagati o y'a sɔrɔ an bɛ Sewa Yiriba de la donc alhamdulillah o film kɛra tournant belebeleba ye n ka carrière la parce que Dieu merci ani n baaraɲɔgɔn tɔw ne ni minnu tun bɛ baara kɛ o wagati n b'u bɛɛ fo o film kɛra tournant ba ye n ka carrière wagati donc après n yɛrɛ nana n cɛsiri an bɛ to ka vidéo ni mun kɛ ani voilà kow nana caya an bɛ to ka spectacle kɛ chez les enfants ni fɛnw na fo ka na kɛ an yɛrɛ nana renommé dɔɔni fitinin dɔrɔn sɔrɔ an bɛ Ala deli la ka dɔ fara k'ale sa quoi bon en ce qui concerne le côté Koma ye n fa de ye ne ko n fa a bɛ bali maa caman na parce que a kɛlen bɛ k'an minɛ a dɔ ye quoi foyi t'an cɛ i b'a dɔn chaque chose a son temps et wagati bɛɛ n'a étape de don ne ko n fa c'est dans le cadre familial n y'a faamu n ba kɔrɔmuso delila ka nasigi don dɔ la k'i b'a kalama k'i ni Koma ye somɔgɔma ye n ko nin bɛ tan nin bɛ tan ne ko fo bi n m'an da waga k'a fɔ Koma ye parce que pour moi ne nan'o fɛ a kana fɔ k'a bɛna ne favoriser cogo modèle dɔ la ou k'a bɛna fɛn dɔ kɛ ne ye k'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'o mérité ou k'a sɔrɔ ne ka niveau ma s'o ma quoi donc fo bi ne m'an da waga k'a fɔ a ye et c'est à travers ce micro là cette émission que voilà Mifa chez une star n bɛ k'a fɔ quoi lien parenté de bɛ ne ni Koma cɛ du côté maternel i y'a faamu faamuyaliba sɔrɔ l'o la i ka yɛrɛ ka carrière kɔnɔna na i yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan vidéo caman kɛra cɛtiriw bɔra fɛn caman kɛra mais e yɛrɛ bɛ se ka fɔ i ka spectacle jumɛn de la min ye e yɛrɛ la content que e y'a ye ko e bon i ye fɛngɛba sɔrɔ la tɔgɔ sɔrɔ o succès o spectacle kɔnɔna la quoi t'a dɔn n bɛna t'a dɔn i bɛna f'i ye cogo min na o tɛ genre nous j'ai fait beaucoup de spectacles j'ai fait beaucoup de tournées avec le maréchal mon chef Tata Jarade Solomon Keita Kanté an ye fɛn caman kɛ an tourné la fan caman an ye spectacles kɛ yanni o cɛ quoi an taara Maroc an taara Côte d'Ivoire an ye Burkina kɛ an tilala ka Mali région bɛɛ tourné i m'a faamu ka guichets fa double guichets kɛ Bamakɔ ni fɛnw na mais le spectacle qui m'a le plus marqué c'était mon propre spectacle parce que an bɛ spectacle kɛ mais un spectacle spécialement spécialisé à mon nom et mon propre spectacle qui était avec le Prince le Sapman le niveau des élèves maliens la baisse niveau des élèves maliens à qui la faute l'école malienne en danger l'école malienne en danger à qui la faute donc c'est à travers ce spectacle là on yɛrɛ y'a dɔn ko alhamdulilayi an ye baara min kɛ ja an bɛ ka nafa b'a la a ka di mɔgɔw ye n ka faamu parce que an bɛ baara min kɛ kɔrɔlen o tun ye groupe spectacle de ye ou bien généralement quand i b'a ka one man show kɛ an bɛɛ bɛ jouer walima an bɛ jɛ an bɛ groupe staff spectacle kɛ mais au spectacle c'était le 12 mars 2021 c'était le 12 mars 2021 à Bayɛlɛma la donc il y a une année et quelques mois voilà c'est un Bayɛlɛma fan en fila et c'était vraiment émouvant et c'était vraiment voilà chaud quoi ça faisait chaud c'est de là-bas que j'ai compris que tôt ou tard il mana cogo cogo
un jour viendra mɔgɔw b'i ka baara nafa dɔw b'i récompenser n'a ye quoi. Voilà. Et donc k'a fɔ jama bɛɛ ye tuguni qu'on s'apprête inchallah peut-être si Dieu le veut bien l'homme propose Dieu dispose le mois de septembre an bɛna les spectacles wɛrɛ kɛ ça sera du lourd. Voilà. D'accord, faamuyali ba sɔrɔ olu la. An filɛbagaw n'a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya halisa k'a fɔ ko nin aw ka émission man di de n'o ye Mifashe Insare ye bi an bɛ jɔn fɛ yen nɔ i ka Bomo Kalamani. Isaka Kulubali u bɛ Isaka Kulubali de fɛ yen. Merci. An bɛ i ka Bomo Kalamani de fɛ yen a ko tɛ kɛ basi ye k'an na bɛ dɛsɛ i ka an ye dɔ kɛ baro la i ka n'an filɛbagaw k'an na yɛlɛ dɔɔni tuguni. Musomaninw minnu b'a f'u yɛrɛ ma ko skinny i b'a dɔn a bɛ fɔ musomanw qualité dɔw b'a fɔ putu dɔw b'a fɔ ko skinny voilà minnu m'u ban dumuni ma ko f'u forme ka kɛ forme disquette Coca-Cola k'u ban dumuni ma k'u balo kɛ chocolat ni gâteauninw ni saladiniw ye k'u ka dumuni kɛ u ban ka dumuni kɛ dennin filɛ nin ye ko skinny sanfiɲɛba min cira o don fiɲɛ nana dennin ta ka bɔ a ka moto sanfɛ 3e pont kan ka taa fili 1er pont sanfɛ ko n'a bɛ woro bɔ muso nɔfɛ n'a bɛ woro bɔ furunafolo muso ka furunafolo di a y'aw jilaja aw ka caméra de surveillance bila a nɔfɛ walima a ka jɔlɔkɔ siri muso sen na k'a siri aw yɛrɛ sen na cɛ filɛ ka taa muso ka furunafolo di muso somɔgɔw ma muso somɔgɔw don ko bon ko n'a ma ɲɛ mariage bɛ ka se fini ni saki ni fɛn minnu ka di i ye t'o san voyage la i ka na muso y'a ka furunafolo minɛ k'a pan fo bi mɔgɔ tɛ muso kibaruya dɔn a taara ni cɛ ka furunafolo ye. Non, il faut le dire. Wa mɔgɔw bɛ ko kɛ ko sitanɛ de bila la sitanɛ de bila la o don sitanɛ bɔra carré kɔnɔ an ka carré kɔnɔ bɛɛ ɲɛna yan. Cɛ filɛ nin ye a taara mɔgɔ a y'a ni c'est à dire a minɛna walimuso de kan quoi a minɛlen walimuso kan mɔgɔw nana k'u b'a jeni k'u bɛ a faga dɔw ko k'u b'a bugɔ ko ayi ko jama k'u ka sabali ko sitanɛ de donna ale la sitanɛ de y'ale nɛgɛnɛgɛ o fara yɔrɔ ma sitanɛ de bɔra n'a ka fini finman ye ko k'ale tɔgɔ bila ka bɔ a da ko cɛ ni nege de y'a bila a la ko b'u ka kow kɛ ko k'a tugu d'ale ko ale sitanɛ k'ale sitanɛ sen tɛ foyi la ko bɛɛ sɔn de bɛ k'i bila a ka ko la. Donc il faut le dire. Yɛlɛ tɛ k'an si negela ye bi. Non bon i b'a dɔn ko min ka di ne hadamadenya yɛrɛ la i n'a fɔ an tɛ ne fenêtre kɔfɛ sisan an tɛ ne fenêtre kɔfɛ yan denni de bɛ k'i kanto a ka cɛnni ma quoi. Tupe tɛ sira la n yɛrɛ tupe fini jumɛn bɛ ne ma min san ka di ma samara jumɛn bɛ ne ma min san ka di ma tupe ne ko fɛn o fɛn ne t'a k'i ya i mago bɛ n'a kɛ ne na heure o heure ne tɛna munna i tɛ kɛ n fɛ i n'a fɔ ne bɛ k'i fɛ cogo min na munna i tɛ kɛ ne fɛ han tupe y'i kanto denni ma dɔrɔn ko chéri tiɲɛ don i cɛ ka jugu o bɛ faamu mais sin t'i la bobara t'i la o tuma na e bɛ fɛ ne k'e kanu cogo di cɛ yɛrɛ la n tɛ se o fana ne mamuso ye fenêtre dayɛlɛ n denkɛ sin t'i la bobara t'i la tiɲɛ yɛrɛ la ardoise caresseli man di maa si ye tiɲɛ yɛrɛ la maa si tɛ ardoise fɛ non il faut le dire parce que i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la mɔgɔninfin n'a bɛ don sugu kɔnɔ faites énormément attention muso filɛ nin ye a bɛ sugu kɔnɔ a bɛ n'a ka sanni de kɛ tellement Bamakɔ zone fɔrilen don sisan a ye wari de bɔ 2000 b'a bolo k'a bɛna sanni de kɛ yan'a k'a di muso ma Bamakɔ suguba zone ye muso ka 2000 falen ka 1000 bɔ a la ka 1000 to muso tigɛ kɔnɔ. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka maloya sa walahi nin kelen nin non ne yɛrɛ non nin kelen nin fariyara n yɛrɛ ma quoi i b'a dɔn n ye nin fɔ nin fariyara non n ye nin fɔ nin fariyara n yɛrɛ ma quoi non n bɛna dɔ bɔ a la mais c'est vrai denni mais c'est vrai denni ko i b'a dɔn ko i mana kɛ cogo cogo quoi hadamadenya c'est à dire kana na a fɔ ko i bɛ nin fɛ i tɛ nin fɛ quoi a fɔ ala n sɔn cɛ la cɛ min bɛ sutura cɛ min bɛ n to n dama na cɛ min bɛ n bangebaaw t'u dama la cɛ min bɛ kɛ sababu ye k'an bila n muso tɔw ɲɛ i bɛ se k'o fɔ
mais ala n kisi cɛ surunin tɔɔrɔ ma cɛ de filɛ den de filɛ nin ye a b'a ka duwawu la ala de la ko ala n kisi cɛ surunin tɔɔrɔ ma cɛ surunin bɛ fan o fan a jɛman a surumanw n kisi a tɔɔrɔ ma a kumabanin o a jalamanin n kisi a tɔɔrɔ ma ale b'o la ala b'a ta la même pas une semaine ala ye grand M ɲɔgɔnna dɔ ci a ma o ka mariage ye dimanche don n'i ko k'i tɛ cɛ surunin fɛ n'ala ye wakulɔnin ci ma o tɛ film ma dɛ Iga an ka taa ɲɛfɛ bari ne ne tora nin cogo la ne laban mina ɲinɛ émission tɔ kɔ d'accord faamuyaliba sɔrɔla o la ayi yɛlɛ tɛ k'an si negela ye bi halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw ka émission man di de don n'o ye Mi Fâché Instar ye an bɛ jɔn fɛ yen nɔ aw bɛ Isaka Kulubali fɛ yen an bɛ i ka Bomo Kalamani ne fɛ yen nɔ Isaka Kulubali fɛ yen donc an bɛ fɔ la i ka an bɛɛ b'a dɔn i kɛra cogo cogo i bɛ baara o baara la mɔgɔ wɛrɛw bɛ wuli i kɔ minnu ye dɔgɔninnamɔgɔw ye ba a bɛ se ka kɛ baara kanu ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw ye i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka fɔ denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli aw kɔ sisan nɔ baara in kɔnɔna na bon alhamdulillah n ka kuma fɔlɔ-fɔlɔ bɛ kɛ min ye u ka kalan fɔlɔ kɔ a ye kalan kɛ fɔlɔ n bɛ segin o kan u ka kalan kɛ fɔlɔ u ka dɔnniya ɲini fɔlɔ n'u y'o sɔrɔ fɛn o fɛn ka d'u ye sisan u bɛ se k'o kɛ ça leur permettra vraiment de leur donner vraiment avantage sugu dɔ d'u ma u yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye parce que i b'a dɔn comédie in bɛ ka taa yɔrɔ min na comédie traditionnelle in bɛna dabila sɔ de comédie bɛna moderniser a traditionnel ba bɛna ban sɔɔni quoi a bɛ taa fɔ ko ne y'a fɔ aw ye quoi si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye surugubaya don ta zuzaribaya don ta walima ka fɛn bɛɛ ba du kɔnɔ walima ka fɛn bɛɛ ba boli la walima ka nin a bɛna ban comédie tɔ bɛna moderniser de donc n'i ma kalan dɔrɔn i tɛ se k'a kɛ bilen parce que baara min don mɔgɔw bolo ko baara nɔgɔ de don u bɛ mɔgɔw ye dɔrɔn a b'aw sigi a ka téléphone kɔfɛ ka yɛlɛ ko e fana ka kɛ comédien certes i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ de b'a kanu don i la ou i b'a ye mɔgɔ dɔ fɛ à travers fɛn vidéo dɔ fɛ o b'a kanu don i la k'a f'u ye pour être vraiment un comédien il faut être courageux il faut être disponible il faut être attentif il faut être respectueux parce que nous à tout nous ne bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka avancer ka progresser k'a f'u ɲɛna au début n'i nana la de ko mɔgɔw b'a la mɔgɔw bɛ ka bɔ mɔgɔ i n'a fɔ sa TikTok nana ko dɔw nɔgɔya quoi parce que caman il y a des gens je les vois u b'u yɛrɛ wele ko comédiens i y'a faamu ou u b'u yɛrɛ wele bon humoristes parce que a différence ka ca i m'a faamu mais n'ala ye visibilité dɔ d'i ma k'i yɛrɛ y'a dɔn ko mɔgɔ dɔ b'i kɔ i penche i ka formation dɔ kɛ parce que réseaux sociaux na c'est aimé faire a bɛ ban i m'a faamu dɔw bɛ olu tɛ comédien mais ils sont des influenceurs influenceuses do i m'a faamu mais u fana bɛ k'u ka vie gagner i y'a faamu mais quand tu optes pour la comédie vraiment il faut respecter tout le monde courage ka k'i la détermination ka k'i la kanu fɔlɔ ka k'i la fɛnɛ parce que ne nana ko karisa bɛ ka bɔ télé la ou bien karisa tɛmɛna carré kɔnɔ mɔgɔ kelen y'a lajɛ ou bien karisa ni denni dɔ kɛra ɲɔgɔn fɛ tu vois c'est décevant c'est décevant voilà donc k'a f'u ɲɛna ni baara in ka d'aw ye baara in tɛ mɔgɔ lankolon fɛn ye baara in tɛ manamana fɛn ye n'i nana i b'i muso minɛ cogo min na an b'an wolobaw minɛ cogo min na i bɛ baara in minɛ ten k'a bonya parce que bonya de fana b'a la règle dɔw de fana b'a la i k'olu bonya n'i y'olu bonya dɔrɔn baara in yɛrɛ fana b'i bonya ala b'i bonya a bɛ dawula d'i ma a kɔnɔ donc an bɛ ala de deli ala ka dɔ fara an bɛɛ lajɛlen ka dawula ala ka dɔ fara an bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ kan jɔnni tɛ taa k'i da kan to quoi voilà d'accord Ika e yɛrɛ Ika yɛrɛ dumuni jumɛn de bɛ yen nɔ Ika yɛrɛ dumuni jumɛn de bɛ yen nɔ min ka di Ika ye yɛrɛ ko n'a tobira hali ni Ika dusu tiɲɛnen don togo togo la ko Ika dusu tiɲɛna togo togo la ko Ika dusu bɛ da ko Ika dusu bɛ da bon
o fago ide che fago ka di de ah bon j'aime trop fago yassa ani naji le reste là me so ko lu dun e ma fama me so ko lu dun mais on a plat préféré fago yassa ani naji mais dumuni jumeni mandi ikay fiefio na to bi dara ika dusu bece bon dumuni te ala na ala kira barka la parce que an wolola fantan du kono mais an fa ma descend dairi mela mais dumuni dobe mi ma bamana ne fiyo on afamero digera be dunina on digera be dunina dumuni bebe du mais souvent dobe o mandi on ngai digera ba be dunina o mo de fe o dumuni ne te on digera be dunina wa on te bomo taro bomo dewnyi de on ma nyina ara sinu ko yana ko ngaseni ni wo konje o konje an mitanga village la dumuni sugu be ken donc an tsega fo ko dumuni to bi da kan tsega min du ate quoi d'accord am se ka fo de doro ni shu erdo sira dumuni do be dumuni nan tsego du sababu yo ko nga estomac ko ni furu ko ni fa sono ala re ma dumuni da du wolo ko ga ko mi me du ka da hale no islamé ka du ko ne ka tsega du ote ti so te tsega ke ote donc a fiena ere dumuni te ko ga ko be fe mais plan préféré ko ne fagoye aywa ika ko kama fla fago ni yassa ni naji kama furu foro donc na soro mi nale a problème fene mi ko ne tura muso mo même pas 6 mois 7 mois 8 mois sangle o be furu ko o de bene dawali bon je supporte bonheur je porte chance mais comme a to ba ka ta ne bana tu fon ko sakele o be furu d'accord ni mi na tu mo zena nyere tanko no na be mede o be mede o be me walma were bi furu sirima d'accord o famira ika an bɛɛ b'a dɔn mali bɛ lahalaya min kɔnɔna na sisan ika bɛ se ka ladilikan jumɛn de sɔrɔ ka lase mali ma ani duwawu mali bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ waati min na sisan alhamdulillah kuma diyara n ye le premier mot que j'ai à dire c'est an ka segin so quoi so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ adamaden ni filili yɛrɛ ma dɔrɔn i ka ko bɛɛ banna c'est pourquoi un sage disait qu'un peuple qui n'a pas de culture est un peuple sans âme. Si je ne me trompe pas, est-ce que c'était pas Amadou Hampâté-Bâ qui disait ceci? Un peuple qui n'a pas de culture est un peuple sans âme. Un segant d'âme, un éducation, un faou là mon a essayé de même si le temps sont différents, on a dit on a segui un segui so follow. Ni a me ya donta président donta ministre a donta fin a donta. Ou ka drapeau in forme ko yo follow le vert or rouge que ça signifie avec mon fo akoro mi parce que jamana kanu yende ni be jamana yɛrɛ don follow jamana ni jamana sugu jumɛn c'est vrai e bɛ se ka fɛn kanu ite fɛn mun dɔn ale ala ko a ka sebaya kɔnɔ yana kan bato ayi ni kan dɔn fɔlɔ ne ala ye mɔgɔ min ye ayi ni kan dɔn ni ma ala dɔn e tɛ se ka ala kanu a ka gɛlɛn ou bien a ma nɔgɔ donc jamana in ka fɔ mɔgɔ ye le vert or rouge que a signification ye jumɛn a nafa ye jumɛn ale a ton appel Mali a nafa c'est-à-dire an t'a dɔn an b'a fɔ de dɔrɔn a ton appel Mali a bɛ fɔ ka taa ten on n'a aucune considération à travers vraiment ce team là vraiment an n'a bɛ da i bɛ dɔw ye boliboli ni mankan ni fɛnw na c'est-à-dire l'amour du pays quoi fo jamana kanu na ka don jamanaden na pour que jamanaden yɛrɛ fana ka ɲinɛ jamana na quoi aujourd'hui fana ka message kelen lase minnu fana bɛ ka taa diplôme ba ɲini olu de fana bɛ ka tila ka kɛ jamana in cibagaw ye n bɛ ka sɛbɛ de f'i ɲɛna dɛ an bolo diplôme ba ɲini ye ka na jamana in basigi de mais olu bɛ ka kɛ sababu ye ka jamana in fana ci donc jamana kanu mana bɔ yen bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye an ka ɲɔgɔn sen bila quoi i b'a dɔn ko tɔɲɔ fantan ɲɛji kelen fantan kɛni kelen i t'a ni ala cɛla dɔn a ɲɛji kelen bɛ se ka gɛlɛya bila jamana bɛɛ la
non ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ tɔɲɔ ni degun bɛ jamana kɔnɔ u k'a lajɛ u k'o nɛmɛ u ka hinɛ fantanw na fantanw yɛrɛ dama fɛnɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na jamana in nous sommes dans un pays laïque que tu sois chrétien musulman ou animiste et tout mais an bɛ Ala de deli fɛn min ka di ale Ala yɛrɛ ye ale de b'o dɔn Ala k'a ko a ko ka Alaya kama a ko k'a ka Alaya kama a ko ko fɛn in bonya n'o kanu min b'a yɛrɛ la a k'a k'o kama a k'an ka Mali in basigi a ka Maliyɛn den bɛɛ basigi a ye diɲɛ min da kanu kama n'o ye Haminata woloden Abdulaye woloden Mamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam Mamadu Lamine a k'a ko bonya n'o barika o kanu kama don min na a b'o ta ka taa lawurusi la kuma minnu tɛmɛna a n'o cɛ anw t'o dɔn anw ye jɔn ni jurumutɔ ye a k'a ko kuma bonya n'o barika a n'o layidu n'o promesse bonya n'o barika kama a ka Mali in basigi a ka Maliyɛn den bɛɛ basigi a ka hɛrɛ kɛ Mali ye ya Rabbi ama Ala ko ale t'i kɛlɛ parce que i y'ale dɔgɔya ale t'i kɛlɛ parce que i ye fɛn fɔ ale ma mais ni y'ale ye k'i kɛlɛ dɔnnibaaw b'a fɔ ni y'ale ye k'i kɛlɛ i sera niimankow de ma a diyaɲɛfɛnw de ma Ala diyaɲɛmɔgɔ jumɛn bɛ yen n'o y'a ka waliyuw ye minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ minnu bɛ dugukolo sanfɛ minnu tɛmɛna ani minnu bɛ n'ale yanni diɲɛ laban cɛ a k'a k'olu bonya n'u barika kama a ka jamana in basigi a ka hɛrɛ kɛ Maliden den bɛɛ ye a ka sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman kɔngɔ jugu ni tɔɔrɔ jugu ni gɛlɛya jugu min b'anw kan Ala k'o k'a ka waliyuw kama a ko fɛn o fɛn ka d'a ninkun ye Ala ka bonya n'u barika kama kira denmuso Fatumata Zahara o bonya n'a barika kama Sheikh Malick Halifu Yiriba Jara bonya n'a barika kama anw yɛrɛ bɔkolo Sunjata ni Fakoli Sinɲɔgɔ kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam Ala ka jamana in basigi sallallahu alaihi wasallam Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ wali duwawu de kɛlen ye dɛ Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ ya Rabbi ama Ala ka Mali basigi kuma barikama minnu fɔra Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ baraji ye ka Mali in basigi ni Ala sɔnna Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen jaabi an b'a fɔ an ka émission min ɲini ka se a kuncɛ ma émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma donc e yɛrɛ ka actualité yɛrɛ ye jumɛn ye projet jumɛnw b'i bolo bon projet min bɛ yen c'est de continuer j'ai un projet de court-métrage série dɔ bɛ n bolo n bɛ fɛ k'o réaliser mais a réalisation wariko de bɛ k'an bila daga la tu vois j'attends un peu le côté financement ou côté voilà pour que ka se ka réalisation ni fɛnw kɛ Ala ka dɛmɛw nati o ka bɔ yen tout récemment voilà sini dɔrɔn kɔrɔ bon a bɛ se ka kɛ i b'o tigɛ ka bɔ a la mais sini dɔrɔn kɔrɔ an b'a la parce que n t'a dɔn émission bɛna bila don min bon a tɛna bila sisan n b'o de f'i ɲɛna bon projet min bɛ yen dɔrɔn an bɛna tourner an bɛna taa Gabon inchallah avec Kanté et tout le staff en mois d'août, Inch'Allah, on a tourné à Gabon. Voilà, du côté de Libreville, Port-Gentil. Voilà. Donc après, voilà, on a tourné gratuit. On a tourné pour 30 localités. Spectacle gratuit. Au coffre. Il y a un spectacle là, Inch'Allah, avec mon frère Prince Le Sapman, en mois de septembre. En mois de septembre, Inch'Allah. Mois de septembre dans l'année Ala ko yirana ni Ala sɔnna ne yɛrɛ bɛ taa zina kala Inch'Allah Ala ko ɲaga d'a ma Inch'Allah d'accord i ka bɔnbɔn kalamani e bɛ se ka folikan jumɛn lase i kanubagaw ma folikan laban bon folikan laban ne t'u fo ne b'a fɔ Ala k'u sari Ala k'a sari u ye quoi amina yarabi parce que n'i ye mɔgɔ yɛrɛ fo fɔlɔ dɔ bɔ baraji la quoi n'i ye mɔgɔninfin fo n'i dusukun ye o ka fisa i k'a fo n'i da ye quoi komi caman fana bɛ yen i n'a fɔ u bɛ fɛn kɛ dɔ de ka dɔ k'a fɔ da la dɔrɔn c'est vrai n bɛ se ka duwawu de kɛ dɔrɔn hami ni tɔɔrɔ ni gɛlɛya min b'u kan Ala k'a wuli amina yarabi ne jɔn ni jurumutɔ ye dɛ maa tɛ da kunna di dɔn mais Ala k'a wuli amina yarabi u ni ce u ni yɛrɛ ye u ka continuer k'u abonner n ka page Facebook la i ka Bumo Kalamani u ka taa YouTube sanfɛ i ka Bumo Kalamani officiel n ka réseau tɔw a bɛɛ i ka Bumo ye voilà donc Ala k'a n'u sara Ala k'a yɛrɛ k'an bɛɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye voilà je pense que n ma aw yɛrɛ fo
parce que c'est ça aussi. Des faiseurs de stars, kasi ka dɔ fara mɔgɔ ka activité kan, i bɛ taa sɔrɔ dɔw tɛ ne suit, mais u b'aw ka émission suit, u bɛ taa sɔrɔ u b'aw ka programme suit, u b'aw ka chaîne suit. À travers ça, olu bɛ se ka ne dɔn, u bɛ se ka taa ɲini à travers mes réseaux ka se k'u abonner na. Donc ça aussi c'est un plus. Ça aussi mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu tɛ aw suit, mais n'olu ye ne ye a bila la karisa de bɛ nin kan, donc ils vont découvrir. Voilà, donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye dɔrɔn, je pense que c'est le plus important. Donc an b'a fɔ an filɛbagaw na an kanubaga bɛɛ lajɛlen ko nin bɛ dansigi kɛ an ka émission na bi k'aw ladɔnniya toujours k'a fɔ ko aw ka émission man di de don n'o ye Mifa chez Une Star ye. Folikɛ laban min b'an bolo an bɛ foli se an ka caméramani yɛrɛ ma kosɛbɛ. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnniba t'a la ɲumanbaga ɲuman de b'i la an ka se ka bɔ ka yira réseaux sociaux sanfɛ. O bɛ minnu bɛ an filmer Ala n'olu sababuya, donc foli belebeleba bɛ an ka caméramani yɛrɛ ye. An bɛ i ka bɛ na an na yɛlɛ ka an ka émission in kuncɛ. Voilà yɛrɛ caméramani kɔni ne kɔni b'a dɔn ko fila don. Kiyama jɔ don ne t'a dɔn n'a fɔra ko bɛɛ bɛ an fɛn o fɛn bɛ baara min na dugu in kɔnɔ ko bɛɛ ka taa segin o kan bon caméramaniw ne ta bɛ ka ne layɛlɛ quoi parce que ni ɲɛnajɛ bɛ jahanama kɔnɔ i bɛ don yen, ni ɲɛnajɛ bɛ alijana kɔnɔ i bɛ don yen. A laban i b'i sen kelen bila côté dɔ in fɛ k'i sen kelen bila côté dɔ in fɛ ka caméra kɛ tan i bɛ bɔ yɔrɔ min na ni yan jɛnina i bɛ bɔ dɔ min na o caméraman détend Ala ka san wɛrɛ jira an na.